kuma yɛrɛ ye wa o tɛ kuma ye o. Moi je l'ai dit à qui veut l'entendre. Ibrahim Boubacar Keïta cɛ dɔ in yɛrɛ ɲuman na ko n kɔrɔ ne yɛrɛ b'a wele n kɔrɔ i tɛ nin ko in ɲɛnabɔ an ka ko in kɛ hɔrɔnya ni danbe la ko in ka kɛ sutura la jamana in ka to a danbe la min fɔra jamanadenw fɛ a k'a lamɛn n bɛ min fɔ a ye a k'a faamu ce n'est qu'un début. Billahi wa ya Rabbi billahi ni min filɛ nin ye n'a ma hakili d'a ma a bɛ fɛn ye min bɛ lakali tariku la. Et je reviens là-dessus. Comme elle était ultimatum fait, ni quoi ma part comme une nabla. Sini abo no na kelinte ka flake ka sabake ka diri la femme de tala. Mais billahi na ka ben ngorobo abojugo jamana ngono abela kali tarikula. Mon pays est pris en otage par les porteurs d'uniformes de notre pays depuis 1968. Les porteurs d'uniformes du Mali ont décidé de s'enrichir sur le dos de leur peuple. Au lieu d'être des militaires pour le pays, ils sont devenus des braqueurs dans le pays au nom de l'uniforme et l'argent des impôts des contribuables. Dès lors, en 1960, le Mali a eu son indépendance avec Modibo Keïta, un homme intellectuel qui a mis le Mali sur le plan de développement, qui mettait toutes les structures en place. 3 ans après l'indépendance du Mali, et je dis bien 3 ans après l'indépendance du Mali, les militaires maliens, après d'avoir les créés 2 ans après leur création, ils ont commandé à emmerder la personne qui les a créés. Je répète pour la deuxième fois. L'histoire du Mali, c'est comme si, Abe Aketo, Mali Targoube Komi, Abe Aketo, Ala Nakira Erekama, Abe Yafama démissionné à la main, parce que, comment est fait d'odi, faut Akafo Mokabo Akalama. Parce que, étant quelqu'un qui n'a pas fait mal pour lui-même, ce n'est que de discipline. Masami Ala Nafrutigati Shubrae, Nafrutigati Sarakaboye, Nafrutigati Bagasiriye, Nafrutigati Mouribarae, Nafrutigati discipline. C'est des hommes disciplinés. Moi, étant un homme discipliné, je viens de sortir dans le entraînement là. Un homme discipliné, c'est quelqu'un qui suit les steps. Parce que step est fait, comme ça, ni bora wolof beaucoup qui amdalay. Masami alaye takasira de bila.
ni mo sirata ni e bora wol fo bu kibita amdalay ni e 15 muku tra sirata iti samdalay de abe fori ma anglais ko step bamananga na sinon donc mo pour que ga nobo kola ibe sinon eta nene ko meta kita masami alaye mekte mekati fe masami alaye kataka sanfela nununa kasoka do kita kono mais masami alaye nene bang mana tra sirata ntese kita re dina tege bo togori la il faut que mon cours famille. Donc ni beka kuma jamana koka. C'est très très important. Masami alaye ika kuma senokan. Parce que ni pas senok kuna dron ibe ki yere negeni. Bo malien flani aw yere negeni kada awni. Masami alaye galon tegala be tanto mo la tromper la tegere be foku chien fola be boni gaba kurin. Mais masami alaye out zeka bagar dingeni gaba kurin ali chemin taw ya benala krati ne ben tos no la ko klichi no ri fa onyana mo shima fuid ne ma jekono ni ala borala depuis ne san kononton ne be ka nyeni donc masami alaye oni dem me nyona amadeli kan nyoy di pa bayo kono ta domina ayo mina ko foro abe dabla waye mo min ba dabla donc ame step dessus donc niko kibi dado mali chilila ni pa mali tariku kuna doro ibe ka malen dun nege Mali surasiye Mali keleli damne. Ou sigira Mali surasiya sigira 1961. Mali aka indépendance ta 100 kelen kofe. Mali surasiya sigira Mali kono. Safla kofe ou sigile. Mogo mi yu ou bange ala bole ala ou yo keleli damne Mali kono. Nine Mali surasi soin. A djeriyo. Nine Mali surasi soin. Ama djeriyo. Nine Mali surasi soin. Nine tariku ye golontige te tariku mina. Fo berika soni ma folo. Sari niko kibi pani kuna dron ibi ki yere negeni. Man nga ko yere negeni daye kolongono buchi ala kan kishoma. Mali surasiya asigira janfa de kan. D'après les historiens, depuis Moro Keita ma Mali surasiya sigi. Janfa sigira Moro Keita la Mali surasiu fait depuis Sénégal. Mali surasiya sigira janfa de kan. Mali beba kalama. Sanfla kofe ou sigile. Uye Moro Keita toro. Ka gabakuru fla sengoro. O san saba kono. Ay bara minke san saba kono. Depuis ala ye Mali dan domina mama na folo musra kake. Masami ala ye san wolofla kofe. Ay san saba de ke fanga la tieka de ala ye san nani. Ube ka gabakuru fla kan. Ka negebo jamana kono deuna. Moro Keita kella Mali kono Mali surasiu fe. Ko abeka izin créer Mali kono. Mali beba kalama. Ama delika drone kire soro. Ka usaya Mali surasiu ma. Mali surasiu ma delika foko Moro Keita u je fenkele na. Domina ube kurita ke Moro Keita la. Uye chakoro baka wako nyininga. Ko mune la aya mine. Ako kaye fembe da auma. Ko mekaye munda auma kote wasake. Ko ak meka ni jamana to black kelela. E ko muna ko ak meka izin chamanjo ka Mali ke barake duye. Ko jamana wore ku meka kelea Mali ka takanyela ko kumandu luye. Nine Mali surasi ka tarikui. Ora ne ko ngoma isaka kifa jamana feke deseka jo. Mali o emoro baraba ambulu. Ne bena mun fo ye. Ni mogo ba wuli ka Mali keleke ka Mali boni fo diena. Ala ban be halaki yani sa ka sama. Mali kele. Malien gembe dugu la. Ni ma wuli ka Mali keleke cheka. Ni ala mi halaki ni te halalaye. Parce que jamana e kalfa de. Mogo simi daora swazi. Ala de masami me fembe do ya waidu. Aye eke Malien e ma yiningala. Kane kay ne ma yiningala. Kane bladje here dana no e Ameriki masami ala o belama nyina mfa jamana ko. O te gansan yo. Oni Malien min ko ale te tien fe. Kabe dugo alala. Ni jamana barkale ko kibo blad dinga kono. Ka mfa jamana bladje dugo be ko fe je dugo kolokan. E ka kla ki siki ki maku. Wallahi billahi lizi ni ala mi halaki ne te halalay. Mali kele Malien dembe ka baradi.
mais avec quel fin qu'elle peut être tient bilhak ne Mali sorsi ka bara de Mali kono u ye Modibo Keita minɛ san 7 kɔfɛ masa min Ala ye k'a bila kaso la k'a ɲɛmanɔgɔ si ka sɔrɔ k'a faga Mali sɔrɔsiw de Modibo Keita faga donc fo an k'an jɔ nin yɔrɔ la fɔlɔ an k'an hakili sigi donc ne b'aw ɲininka o jɔn de bɛ mankan na Mali kɔnɔ depuis an t'a dɔn ko Mujahideen bɛ nalen jɔn de bɛ mankan na Mali kɔnɔ depuis an t'a dɔn ko Azawad bɛ yen parce que mɔgɔ ne y'o de fɔ ɲɛna n ko les gens qui réussissent dans la vie c'est des gens qui suivent le procès c'est des gens qui sont disciplinés n'i taara dɔgɔtɔrɔso la ni ko cancer n'a b'i la i bɛ taa diagnostic de kɛ fɔlɔ docteur b'i visiter n'u ye cancer y'i fari la u b'a fɔ ko cancer b'i nin yɔrɔ de la donc u b'a sɔrɔ k'a daminɛ a bɛ fɔ o ma ko chimo donc pour que i ka Mali kuma yɛrɛ daminɛ i bɛ taga nin yɔrɔ de la fɔlɔ k'i yɛrɛ ɲininka an bɛ nin fɛn fɛn la nin ye o nin tɛ 2026 ye a an ye yɛrɛma yɔrɔ ta don min na jɔn ye mankan daminɛ depuis an ma se bi ma donc masa min Ala ye wolofabugu zone tɛ dɔwɛrɛ ye masa min Ala ye bɛnɔgɔjan de don dɛ Mali sɔrɔsi de bɛ nin mankan na Mali kɔnɔ depuis don min na Mali ye tɔ kɛ gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ n'i ye nin faamu dɔrɔn i bɛ lafiya n'i ye nin faamu dɔrɔn nin mankan ci ba ni nin kulukuluba ninnu i t'i yɛrɛ bila si la i bɛ segin halalaya de ma n'i seginna halalaya ma dɔrɔn i b'i yɛrɛ sɔrɔ an ka jamana ye danbedugu de ye an ka jamana ye sifoya ni badenya de ye Modibo Keita ye jamana mara ni kumakan de ye k'a to ɲɔgɔn ta la ka ɲɔgɔn danbe dɔn an ka jamana anw tɛ kɛlɛkɛlaw ye n'i ye maliyɛn den bɛɛ lajɔ maliyɛn den 3 o 3 2 bɛ fani ba la i ta ye diɲɛ siya si la ni maliyɛn tɛ donc ni maa dɔ nana k'i b'anw ka jamana mara ni nkalon ye a bɛ se ka kɛ ni fɛn kelen pe de ye o ye ka hadamadenw bila ɲɔgɔn na Mali sɔrɔsiw bɛ ni molobaliya la Mali kɔnɔ depuis Ala ye Mali ka indépendance d'a ma don min na donc ni mɔgɔ min ko k'i b'i da don jamana jɔli la ne tɛ se ka b'i da kɔnɔ Maliyɛnw ne bɛ n kale Ala la a y'a tigi ye k'a to yen a bɛɛ ni kuranɛ tɛ se ka fɔ ɲɛ Mali ye maa min ma se ka tiɲɛ fɔ tuma min na a tiɲɛnen don o se ka tiɲɛ bɔ a da kɔnɔ n'a nɔgɔyara Mali sɔrɔsi de ye Mali jugu ye Mali ka jɔbaliya cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ Mali sɔrɔsi de don masa min ye Ala ye politicien minnu banna tiɲɛ fɔ ma minnu b'u faniw badi nafolo ma u b'olu ɲɔgɔnna kelen-kelenninw ta ka far'u kan ka jamana kɔnɔdenw minɛ u bɛlɛkili ma masa min ye Ala ye o de ye Ibrahim Boubacar Keita ye o de ye u caman fɛn fɛn sigira a bɛɛ bɛ ten cogo de la o la n'i ye Mamadou Diko ka tariku lamɛn don min na a bɛ bɔ ka Ibrahim Boubacar Keita kɛlɛ a ko i ye jamana di denmisɛnninw ma u ka jamana hɛrɛ bɛɛ soɲɛ ka sɔrɔ k'i bɔ ko Ala ɲɛ bɛ tiɲɛ la ko o kuma fɔli ka nɔgɔn kojugu ko an ka nin ko in ɲɛnabɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye i ka jamana kɔnɔdenw kumakan lamɛn sinon a bɛ bila tariku la a ma nin fɔ wa a ko bilahi ko ye Ala tɔgɔ de ye ɔ masa min Ala ye nin ta ye bi a tɛ tariku la wa Mamadou Diko y'a fɔ Mali bɛɛ ɲɛna ko kɛlɛ min nalen Mali kama ko ni mɔgɔ min b'a natɔ ye ko hali tɛ a kuma b'i da kɔnɔ ko n'a nana ko a bɛ bɔ bɛɛ da kɔnɔ k'a ma bɛn a tun bɛ nin fɔ a ka kuma bɛɛ la Ala y'an bɛɛ seere donc masa min ye Ala ye fo mɔgɔw k'a dɔn nin kɛlɛ bɛ Mali kɔnɔ Mali jɔbaliya kɛlɛ de bɛ Mali kɔnɔ kɛlɛ bɛ Mali kɔnɔ Mali sɔrɔsiw de bɛ kɛlɛ la maliyɛn denw fɛ u bɛ k'u dogo u bolo kɔfɛ bi maliyɛn den bɛɛ bɛ ka bɔ a kalama donc ne balamɛbagaw Mamadou Diko mun taara i jɔ bolofaden indépendance kan k'a i kale Ala la masa min ye Ala ye o de bɛna jamana masakɛya a b'a kɛ bi a b'a kɛ sini ni Ala sɔnna ma foyi t'a bali ni Ala tɛ Mamadou Diko bɛna a bɛ kɛ Mali président ye a bɛ kɛ Mali président de la transition ye foyi t'a bali ni Ala subahana wa taala tɛ donc a b'o ta k'o marini aw kunkolo la foyi t'a bali masa min ye Ala ye aw ɲɛ bɛ cɛdenw na kɛnɛ kan masa min ye Ala ye Mamadou Diko y'a sara Mali bɛɛ la yan'a k'a bolo digi bouton kan masa min ye Ala n bɛ sa masa Ala kala n'i ko k'i bɛ se ko la k'i cɛ ka ɲi ni dugu jɛra bɛɛ na ye i tɛn'o minɛ k'o faro a y'a bolo ɲɛsin yɔrɔ min ma tile ma bɔ yen wa masa min ye Ala ye il va être escorté il va venir il sera le président de la transition du Mali
et il va organiser l'élection, le Mali sera un pays construit, plus joli que l'Algérie, plus joli que le Macan, plus joli, si le mot me permet, même les États-Unis. Le Mali sera un pays de droit, là où l'armée malienne sera l'armée républicaine. C'est tout ce qui est le combat du Mali. Ni mɔgɔ mɔgɔ ye kuma wɛrɛ fɔ ye Mali ko la, a bɛɛ ye nkalon. Masa min ye Ala ye, a t'anw bolo ko diɲɛ bɛ kɛlɛ anw na. Foyi t'anw bolo. Foyi t'anw bolo. Ne ka kuma tɛ dɛ, ATT de y'a fɔ aw ɲɛna. ATT ko aw ma k'a ye bɔ fantandenya kanfɔ la, ko sanu, jama, pétrole, ko nin bɛɛ ye jɛnɛŋa ɲimi de ye, ko nin si tɛ nafolotigiya ye. Ko la vraie richesse du pays, c'est le peuple. ATT ma nin fɔ aw ɲɛna. Mais aw tɛ kuma mɛn. Aw yɛrɛ bolo ko sanu de ye an ka nafolotigiya ye. Aw tɛ kuma mɛn. Aw yɛrɛ bolo ko jama de ye an ka nafolotigiya ye. Aw tɛ kuma mɛn. Aw bolo ko pétrole min n'a ma ye fɔlɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ kuma to k'a boli daminɛ. D'après tous les géologistes au Mali. Aw bolo avec aw tɛ mun ye. Malien bɛ komi masa min Ala ye muso min jarabilen don. I b'a dɔn musow ka hakɛ to. An bamusow de ye fɛn ye. Ala ye fɛn min dan. Masa min Ala ye fɛn min b'a fɛ a t'o fɛ. Parce que a ɲɛ bɛ mun na a mago foyi t'o la. A ɲɛ tɛ mun na dɛ. A bolo se ka mun sɔrɔ. Masa min Ala ye a bɛ jarabiw de la. Masa min Ala ye fo k'a datugu n'a yɔgɔyɔgɔ. Malien bɛ ten de. Malien de ye dantan fɛn ye ni Ala y'a dan dugukolo kan. A ɲɛ bɛ mun na a ka sira foyi t'o la. Masa min Ala ye i bɛ sigo min feere a ma. A b'i fasa ja o de kan tayi. A ma fɛn min ye fɔlɔ. Malien de ye sɛ ye i bɛ ji feere a ma bada la a b'a san. I b'a fɔ a ɲɛna ko ji min filɛ nin ye k'o ye jam ji de ye. Ko ji min filɛ nin ɲɛ bɛ bolo i kan'o min dɛ n'i y'o min i bɛ sa. Malien b'a fɔ ko han ok n b'a san. Nin y'an dan cogo de ye. Malien sanu t'a bolo. Malien ko sanu b'a kɛ nafolotigi ye. Jama t'a bolo. Ko jama b'a kɛ nafolotigi ye. Lithium min n'a ma y'a ɲɛ la ko b'a kɛ nafolotigi ye. Pétrole min n'a kuma fɔra ye baro la ko b'ale kɛ nafolotigi ye. Masa min Ala ye adamaden min n'o ye diɲɛ nafolotigiya bɛɛ ye. Ni diɲɛ dugu n'a jɔra ni bunadamadenw de y'a jɔ diɲɛ kɔnɔ. Malien ko k'ale tigɛra bunadamaden na. Ni problème de b'anw da la. C'est pour cela c'est très important d'avoir un leader compétent qui peut amener le peuple malien au fondamental. Le Mali sera construit et ça ne sera même pas difficile. C'est une question d'éveil de conscience et c'est une question de revenir à la discipline fondamentale. Il n'y a pas un assez dans un pays plus que le peuple. Ce n'est pas les armées. Kɛlɛkɛminɛn ni kɛlɛkɛminɛn don Assimi Goïta bɛ k'an tɔɔrɔ yan nin y'a san 6 de ye ko diɲɛ kɛlɛkɛminɛn bɛɛ b'a bolo ça y a un record. Masa min Ala ye a lajɛ bi k'a ye kan minɛlen filɛ nin ye a lajɛ bi année fils ça sera écrit dans l'histoire. Ça va être un lit de déchets dans l'histoire du Mali que les historiens n'ont jamais vu. L'histoire est en train d'être écrite devant nos yeux. Masa min Ala ye où sont l'or? Sanu mbemi. Masa min Ala ye où est AES? Où est Niger? Niger man a tourné malade. Où est nous donc kalamade? Ne ba kalamade flenga mobile en Amérique ba kalama. Ibrahim Traoré, Ibe Kakao, où il se trouve? Où est parti leurs armées en attendre? Et moroni nous jamana saba bandit nous me molo mangu ira faka bi benyana. Kayra djie bela ko galonte fo nyana bo djie kono. Moi, j'ai les vidéos de Assimi Goïta en record. Il est en train de parler ce que le Mali possède. Comme Mali bito, Mali kono ka jamana were goshi ko bo djie kono. C'est ces mots. A Belgalon. Mali sur la beni galon de là. Depuis dominant, Mali a ka indépendance. Ils n'ont jamais voulu laisser ce pays se construire. Et il est temps que le Malien dise la vérité et de reconnaître qui est l'ennemi du Mali. C'est très important. Parce que le temps n'est ami de personne. Et la seule chose qui ne peut pas être replacée, c'est le temps. Akanake Malien kono ko ala ale danka to fono. Akanake Malien kono ko on n'a que le temps. C'est faux. On vit dans un monde sérieux. C'est les gens qui sont en vitesse peut arriver. C'est pour cela les savants disent que on ne peut jamais replacer la vitesse. There is no substitute for speed. Donc il faut que Mali bereka soit ma. Comme Mali surasi de Mali djouye. Nama sonima ameka nyonga tane perdu.
et foyi man jugu diɲɛ kɔnɔ yɛrɛnɛgɛn kɔ. Donc an bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka Mali sɔrɔsiya k'a ci. Ça doit être réinstitué. Parce que fɛn de don a bɛ komi ni garanga donna li la masa min Ala ye i b'o li i b'a la fili de. Ni garanga donna li la masa min Ala ye hali n'i y'a da tile la ka san kelen kɛ ni donna n'a ye dibi la garanga bɛ tila ka bɔ k'i jeli min. Mali sɔrɔsiya bɛ komi maklan garanga de donna a la bɔcogo t'a la. On parle de 1961. Les structures de grand-père au fils et au fils au grand-fils. C'est une continuité historique. Nous en jouant les intelligents, en essayant de sortir avec des beaux mots et des jolies phrases. Massami Alaye, l'armée malienne ne peut pas être reconstituée tant qu'il y a madame ne croyait. Ni moi y'a foy tour là a beni couronne tchatige galonte. O tchete dans diakono. O tchete dans diakono. Massami Alaye comme ça Mali Surasia Johnny fen koron kan. Parce que fronto mugu boro koro. Ni ataka yugu. Il va tisota sur là. Donc c'est très important nous les futurs leaders qui comptent à diriger notre pays qu'on se croit à ça. Mali Surasia be tchidi ka degreta ka Mali armée ka destitué ka Mali armée ka aboli. Il faut que la constitution be abolir trop maintenant. Et on doit recommencer comme si c'était en 1960. C'est très important. Ni mogo na bi kono. Ki bisaka Mali jo. Ni Mali Surasia structure ni koronye. A benala tchaseka ke. Donc na sonoma ametanye. Yana ngata orjan folo même Mamoudi Koko. Mali président croix en président de la transition dans les jours à venir. Massami Alaye Anya Meka Soroka Fo, le djinn a pris le contrôle du camp de Sandaré. Massami Alaye djinnie Kandare camp, no ye kaye, ou ya mené, no kera Kounye, au nord du ouest de Bamako. Or, un numéro 1 dans la région de Kaye, ouvrant un nouveau front pour l'armée malienne mobilisée au nord du pays par les combats dans l'Azawad. Ni nana kele keto ladje. Masami Alaye bina jaraya dalakan ayatime. A ko Mali bema kabina Assimi Goïta non fait. Nyebe Ablanyang na a boraka semeni wereke bi ko attention ko dans les jours à venir ko Bamako sera attaqué. Ablanyang, tu n'as pas besoin d'être un Mozart. Ye famian et tu n'as fouille fo mo chien. Ne mana eladje ka mana kan fola yela ko be bar dans tes demene. E be se ka malien den kala Mali dewne nege. Bina bora a électrique be nya ku ñogon fly ala ka bina ni malien de ka bina dante dogoni fimani kale bina fo Mali benyana kabina Assimi Goïta mene nanga seka ka pasa ko me ere nyina lendo aw be ka boya kabina mo toro atela mo si toro ya aw me ka nga monturu la je amina nga jamana kono domina Masami Alaye kana nga jamana boni fadin sagoya la ka Mali justice ka aboli ka Mali Surasia ka aboli. Ça sera l'un des premiers discours de Imam Mamoudi Diko, Inch'Allah. Ne faredo. Aka discours flow. Ka Mali Saraso, Mali Jiji, Mali avocat, Mali, tous les avocats du Mali et tous les juges du Mali seront abolis. Ça sera notre premier discours. Deuxième discours, c'est l'abolition totale de l'armée malienne. Il faut que Bekanin Black Molola, Jamana Mbe Josena, Nya foyena nga be do moni fi sabari nyana. Abe jo sukan. Ka jo do ka na fo kokoro. Masami Alaye sabana e mamunu sona yele malima. Ambe jamana injo nyon fe. Wallahi men kala malion. Ne ma fo nyine ala fe kama dinema. A beni subhanahu wa ta'ala te Mali bejo. Mali bejo. Amansi nga foro kono ka zirinda inshallah. Fo ita balina ala kama sate. Ya tawakkaltu Allah. Fahamal yumal yurid ala ba sagorike ne bala na bawo Masami Alaye mujinina fi sabilillahi binaye mufo ayake u fleka banamini Assimi Goïta naka surasu dala u fleka taka kane mine kami to ko Sandare no be kaye mara konna la utarani mine kunu Masami Alaye aw nyabala u kelme ka fambe datu dala. Le nord est chaud
Maintenant, Massami Alaye, le Ouest aussi est chaud. Donc maintenant, à tort, ici ça. À tort, Bamako. Donc Bamako sera attaqué dans les heures à venir. Massami Alaye, Mouroumungana Bamako. Oulu Irale Nunga Ban. Bena Oulu Irana, Obekou réchauffe, Bena do Bamako. Massami Alaye, Obekou, Limoro, Nalen Kati, Sigi Bokenela. Assimi Goïta, le départ de Assimi Goïta, elle est inévitable. Et l'arrivée de Mahmoud Diko, c'est une exigence spirituelle et divine. Faut y tabler. Massami Alaye, en fils. En balma Touargou, ou flène kou gren kana. Anye dbataki soro. Ko mwomi sara kankono et Wagner la be mwani nkobo. Ko Asiminga surasi moun sarabe mwani nkobo. Massami Alaye surasi mounou menela mounou yere di. Lule bora kanan di. Moujedi na fils abri laima. Massami Alaye jite, dumuninte. Massami Alaye en balma azawadi on bekou gren kana. Ou yo kalifen fla. Massami Alaye oube beaucoup yere di. Oube sakasola. Ou vient Massami Alaye ou be donkou fara. Mais femme ko négociation. En balma azawandi on yu kali. Ko foiti ko ke dia kono. Ko mun kerula kiral. On yon reteke. Massami Alaye a kokera maluya bokurum baye. Massami Alaye anya kuna foli soro. Ko Assimi Goïta na no femo bandu. Ko be faga Mali internet ou be faga ateke. Ou be faga Mali Facebook ou be faga ateke. Ou be faga Mali YouTube ou be faga ateke. Parce que dia be ka bo ou kalama. Parce que nouvelle be ka digi. Donc ni ako internet tikera. Na ko YouTube tikera. Ni ako téléphone tikera. Akana barawla. Parce que quelle est la soboro kunda. Massami Alaye mulbari yassa donc kunta la tourner. L'armée monte en puissance. Massami Alaye ni puissance mboula en baisse les mecs à la jet. Le résultat sera télévisé. Mais une chose est sûre. Les risques et l'armée de Assimi Goïta sont tous en train de mourir. Massami Alaye en tasselite. Massami Alaye ou beba kalama. En balma mouzedi na fils abri lay. On en balma efela mro. Ou be kelenya don. Ni moment na tchenchen sans fait. Fie blé ne be wuli. Massami Alaye bebi fa jamana keleke to don. Massami Alaye Wagner mro ko be na renfort la. Massami Alaye ala fleka funu ne wuli funu blément. Massami Alaye ko bemene ko beke choué. Massami Alaye reçu koko kulu bla kulu be bo ko kelene ke tula. Massami Alaye en balma efela mro ko ayi koute blade. Ne bala na bagaw. Fanga be ala de la. Assimi Goïta est malien toro. Ame kuma la erimina bi. Ali ji ate malien bolo kami ji. Ala me. Tiara la ko inglara essence arang me. Me bita ji arani. Ala ka barka do université la wala be ka ji mo fu. Wala ji. Massami Alaye malien me ka aranjo ji rek san ka ji le nyini mako kono. Ji. Mais yani nga tawro jan folo. Parce que baro be fo mo ni fi aklimari nyana. Baro te fo mo ni fi halakile nyana. Massami Alaye yani nga tawro jan folo be shugal ko gala maiga fo. Dante fo limina. Fembe fo janfa. Karash bash fo. Ma dele karash bash nyala. Massami Alaye bagar dante de. Ne janfa ke domina ala kanfa. Ah janfa ka gone sa. Ne yatime dini. Moro ne la mo. Ne femi haramia djekono o fisir waledi. Ne yarama de ali fisir wali asuma bi fe. Ni ye malfad ne mambado nya kono ki nya boki nya kli glanka dunga benin kuranete. Aras bas be fo kada kanale kunte. Malien chamambe mbi ube musoko ke muso feni shukura na kumu dege kuma la kunse ka kuma. Karas bas fo tonton batili de. Ne fa maget sey alaka hinala o dawli treke de batili. Aras bache ne cousine mama dire ka nyoni anya mo ba duni be nyogon fanda tora la nya fangu fenkele min digra bagar dina aras bache na americain waso ne be kan batra den nun deme ne bolongo mo nyana mawdo ne aras bache ma se ka nyoni ne aras bache ke nyoni wallahi akuta kasola ne aras bache ni bel le cerveau on a nyona chama an saba ku se ka fara nyonga ko mali be ci to tala mais ama tien parce que ala mana fefe ki awri kain ala ya toa ka masakile ala kulu bla malla kane bla ameriki e maro ala bisi kula masami ala e bidie bebe ka baga dena me ne be ka kuma nu dai ube kasola
ni ala ka masakila di fahamal yumal yurid ala ba sawudi ke ka belle cerveau fou karaj bash fou ka sugar ko kala maiga fou oni tata rose oni mo be kasula ma delega tata rose ya ma delega kuma mais ne malien deni kelay ma fone yana kera ne yana de muso do ene wule ko dante kebe ka keleke mali bedi ki kana yele made ne ma jabi ne yele la malion haute mundo no di fo aw nyana daba te mo ma yere dakono ne mo be ne don masami ala ali miskara jarati ma yele manila ne de to ko wulo ko lasi jigoro nga ko lasi ne binin to la di pala en dan domina ne te se mo shima masami ala ni yela ne singa ibo bokelenga de j'étais toujours comme ça donc aw ka fisil waliya nunu aw mago te ka ko message ci ne ma baw dele ala kama masami ala baga dante de jenaba de ne te fisil waliya nye don di pala en dan make jamfanti donc abse ka ne boa ko lisi la ne korobara ameriki de ameriki ni jamfa ke marfa de day kunula ki fa e mo ala se boara la sari na mo bolo fem ya to make wolu man don balier ka kala kan korba ameriki dumina jamfanti be fa donc abe fisir wala ak blam mina kono ne taga juguno be ne be jamana min kono fisir wala be fagadi o abe jamana min kono tegere be fo fisir wala ku donc abe se ko message garder awre mo cité djed gulu kan mo me se ka ne manipuler kuma teneni ma chiche dje kono kuma min ba to kibene blasira do kan pour que malien ga famia kuma teneni mo chiche mali kono be klo bena mo cité dje du gulu kan mo me nouvelle di bagar dima mo cité neni mo me échanger mali ko kan nyeba la nye kalanke je peux discerner moi-même donc aboka fantandia kuma nunu na ko fantandia kuma nunu moi je n'ai que le respect envers tout le monde ne be ka keleminke ne be ka jamana kele dike ne be ka keleminke ne be ala ka bara de la ne be kelemina ne be ka fadi sakuya de bon fa jamana na donc an ambition te kelenye ne be jamana jo kele de la ne te fadi ya kele la ne be jamana jo kele de la ne ni mo cité fani bala mali la oro kuma kera saka saka ide mfate mbate donc ne be mali ko kele de la mo cité nga affilé ni arrangement madele ka nyoko nyela ni shogal madele ka kuma te pala indan domina donc ora ko kera saka saka ide moi je suis quelqu'un qui est en train de suivre sa conviction politique mo kelente mali ko monde la ka miskara jarat tamantere miskara jarat ala ko kay femin danka no ka fitini ke kateme dia febe ka o to ko miskara jarat kaira yara mo te mali kono masami ala ye miskara jarati te manani mo minche wala tete mo kane donc aw nyebe masami ala ye ala keleme ka demin guider ka fa jamana bo fadin sakuyala o munte ka bo aw dakono ne odi ala doni ne bene kan ne ta aw ka barala donc aw ka message nunu vraiment abe sabali mo ibe ko be don ibe ko chama don mais mo ko be don na tede donc ma cité na bagar dina yelema abe se ko ta ko bla krefe ne nyebe muna o to ko chien ne be keleke ni chien di est-ce que ndafale no ndafale nte dafale abene me ala de la mais kasegin ko ne ya do ngome fila me sen ngode mais ko ara ma dindo be ko téléphone bi ni bagar dinche allo dante boy ba ron bo sebela comme il a menendo boy ba famia o teneni ara ma den jon chiche die du holokan ama delika keni moura ma den jon chiche je vois je peux discerner comme il faut c'est pour cela ne be kelela donc abe sabali obene dabo ka ide fitini nuna parce que l'ambition que moi j'ai c'est de galvaniser tous les Maliens dignes, comme les Arach-Bash, les Ben, les cerveaux, et beaucoup d'autres. On est amara bâti le nounou tou, anga djeka jamana jo. Masami ala nyango dia teneka fouille là. Je ne suis pas un égoïste. Comme il y a fouille tout mina. N'était fin kele nyini na malikom. Ne me fait qu'un fa jamana boni fa de sagwadi là. Donc au konala pour que akado nga foko asimi goita mo sugumi. Pour que akado nga fo asimi goita fisir wali sugumi. Parce que Malien n'a kadi. Ne bena photo do ira olla.
Assimi Goïta est mon qui est Choguel Kogala Maïgala, Akala Diaounyala. Il y avait une photo. Il y avait une Nadja Dongoudou. Ne Choguel, Massami Alaye, Assimi Goïta Beka médaille de dos à Kana. Ayala Kanyale. Parce que Aoubenina, ni photo, ni M5 Moro Fandade. Ou cas donc à faux connaître, moi je n'ai rien contre vous. Mais maintenant, soit encore mon cœur. Kabao do bolo kofe oteke ane. Ayi, moko cité la dame mali kono kane bolo nto kibi do bolo kofe. Donc chien ore. Yana o ka bo ka be surasu tanto. Aba ka ba ka ma be ni photo yin aba laje. Ni au bo ya wolo kanya. Madala be surasi to bo da kono tuni. Ijonga se dakam. Parce que kuma intara mo chamanda. Ngo. Masami ala ngo matina danja mana nkono. Mumbi do bolo kofe. Ntina machi to yi kana kele ke fuye antuni. Donc on est M5 mo be bo dia do golo kan. Kabe mali sur site tanto. Mbi do kira manto ala ibeni photo in ibala ja folo. Ni ani photo la je. Masami ala ni ko kibe mali sur site tanto. Do ibiti bari ni nga no aso yi fadi. Kele an soro ene. Ya famu. Donc, Aramadi, il veut se coller, mais il toto. Den du sultan dit, Massami Alaya ma wole dia quelqu'un yoro fouilla. Maublani yoro la. Nouvelle kacha me tante mboulon à travers bureau là. Nous me fait ka body ka M5 moro jabi. Parce que do yen wole koube comment faire mason gwa téléphone ta. Nebe sebere la. Mo cité ne terkay. Yefom. Mali kono. Ame kuma la erim na bi. Ni moro. Ni mali sur site tanto ali ka sugal farakan masami ala kelebi ne nyokonche abo mena betano fos abe ni yoro tigaba chi sugal ma kono ko kaka ni Assimi Goïta laje masami ala M5 mo abe bonin damie kabe mali sur site tanto bakar dem bolone nyana na maboka nyefo ataw badi ni ko mene buluka dawma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kele jili de bana kala farama abe ke jamana in fe jago ya kane bololento mo siti do ibulu ko fe c'est fini. Cette récréation est terminée. Ma cité de Ribolo Kofaya. Ni here. Faut être digi malien dena. Faut être malien den toro. Faut être digi malien dena. Faut être malien den toro. Faut être malien den dusu. Et maroni femme digi malien dena. Et ni alache mabseka wolo M5 la. Qui va sur la tanto yi dakono. Tu vas faire kasola. Ka médaille doit d'ici là. Ka klaka Afrique kasola. Mali sur la sida yake. Masami ala no de fo yana amadeli ka malien dia ou nyela. Allah enene man